A bɛ o kisa in fɔ a ka ca a ka tawusiri la sanulqi fi qulubi alladhina ru'aba suratu ali murana kɔnɔ k'a fɔ hadamaden filɛ n'an siranna ala ɲɛ k'an dusukun kalasi ka ala ta kɛ i kana sira jugu kɔrɔ ala b'i wasa bon a bɛ sadu bun abi wagasi n'a ka kɛlɛbolo kibaruya fɔ umaru tile la u ye kɛlɛ kɛ ka furusew kɛlɛ k'u gɛn fo u nana baji la furusew donna batow la ka don u ka kapitali kɔnɔ ciden n'a ka sebaw ɛ ciden a sadu bun abi wagasi n'a ka jama kɛlɛbolo ɲɛma tun y'ale de u bɛ baji kɔfɛ furusenw donn'u ka kapitali na u ye batow ci ka pɔnw kari pour sadu bun abi wagasi ka jama kana sira sɔrɔ ka n'olu sɛgɛrɛ u ka dugu la n'u b'u kɛlɛ nin kɛlen sadu bun abi wagasi a ye silemani farasi wele awa a ko kɛlɛ e bɛ kɛlɛ cogo dɔn ka kɔrɔ an bɛ nin kɛ cogo di sisan an ye ninnu gɛn u donna ni batow ye u ye batow kari u ye pɔnw kari fo anw fana ka t'u sɛgɛrɛ an ka t'u kɛlɛ ji de b'an n'u cɛ an bɛ nin kɛ cogo di silemani farasi ko a ko n bila tile saba n'a su kɛlɛbolo n b'u lajɛ lahala min bɛ i y'a dɔn kɛlɛbolo n'u jiginna u bɛɛ tɛ ton ɲɔgɔn kan dɔw bɛ sigi yan fɛ dɔw bɛ jigin yan fɛ dɔw bɛ jigin yan fɛ pour juguw kana bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen sulemani farasi ye su saba ni tile saba su la a bɛ taa dɔw lajɛ tilefɛla la a bɛ taa dɔw lajɛ tile saba dafalen na su saba dafalen a nana sadu ma awa a ko nin kɛlɛ a moyen b'an bolo a se b'an bolo mais an ka ɲɛma ye e de ko b'i bolo kɛlɛ in a se b'an na n ye ciden ka sɛbaw lajɛ minnu faralen b'i kan yan uruhubanu fi leyli wa furusanu fi nahari sufɛla la ala batolaw tilefɛla la kɛlɛkɛlaw parce que suleiman farasi kɛra n'a taara minnu lajɛ sufɛ n'a ma min sɔrɔ kalan na a b'o sɔrɔ jikiru la ou bien a bɛ dɔ sɔrɔ duwawu la ou bien a bɛ dɔ sɔrɔ sali la sufɛla nin de la dɔrɔn tilefɛla fana la n'a nana min fɛ min t'a kɛ k'a ka ɛwa biɲɛkala dila nin b'a kɛ k'a ka ɲaamɛ kirikɛ dila nin b'a kɛ k'a ka kɛlɛminɛ dɔw labɛn a ko sufɛla ala batolaw tilefɛla kɛlɛkɛlaw awa sadu bun abi wagasi ko a ko kɛlɛbolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a y'a bɛɛ wele a bɛɛ ka na kɛlɛbolo welela bɛɛ nana sadu bun abi wagasi ko a k'u bɛɛ ka jɔ aran na u k'u ɲɛsin baji la u jɔra aran na k'u ɲɛsin baji la a ko n bɛ bisimilayi fɔ ka kabari fɔ siɲɛ saba ni kabaru sabanan dafara nin baji min filɛ nin ye an bɛɛ ka tile baji in na an ka don musa ka mɔgɔw ni baji farali ma kan ka tɛmɛ an kan anw ka fisa musa ka mɔgɔw ye ciden ka mantonw ka fisa musa ka jama ye a m'a fɔ musa yɛrɛ dɛ musa mɔgɔw ni baji cili man kan ka tɛmɛ an kan ala ye baji ci musa ka mɔgɔw ye cogo min olu ni baji cili man kan ka tɛmɛ an kan n'an y'an ɲɛsin baji ma ala bɛ bɔda di an fana ma kabaru sabanan dafalen u y'u ɲɛsin baji de ma ka taama ji in de kan u n'u ka sow u taamana ji in de kan minɛ ji min don ji jɔlen tɛ fana dɛ a bɛ boli de fana u taamana ji in de kan fo tarikutigiw dɔw b'a fɔ ni ni min so sɛgɛnna ji in yɛrɛ farali la ka taa ala bɛ tintin dɔ de bɔ ji in kɔnɔ so in bɛ jɔ ka ka lafiya o kɔfɛ a bɛ tɛmɛ tuma min furusenw y'u nalen ye ayiwa furusenw ka ɲɛma ko ko an ni hadamaden tɛ ɲɔgɔn na dɛ anw ni jinɛw de bɛ ɲɔgɔn na min bɛ taa yɔrɔ min ɲini taa yɔrɔ ɲini yɛrɛ la dɛ an ni hadamaden tɛ ɲɔgɔn na dɛ ninnu tɛ hadamadenw ye furusenw bolila ka kabutali t'u bolo u taara u y'u ka kabutali nafolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ umaru tile don u n'a nana ayiwa sanu tantama U ka masakɛ sanu tantama le tun b'u bolo, n'u bɛ taa yɔrɔ min n'a bɛ taa, u b'o de jɔ, a bɛ sanu tanta, a bɛ sigi o kɔrɔ. Ɲaamɛ belebeleba fila, Saadu bun Abi Wakasi n'a ka jama, u y'o sanu tantalama don ɲaamɛ fila de la ka na n'a ye Madina. Tuma min u y'a a da Umaru kɔrɔ, Umaru y'a lajɛ, aa, a ko aw ye dannanamaw ye sa dɛ, mɔgɔ min bɛ taa ni nafolo ta nin yɔrɔ jan ka na n'a ye, i ma foyi bɔ a la. U ko e de y'a lamɔ ko nin karama kɛra Saadu de ye ou bien sɛbɛw, nin karama kɛra sɛbɛw bɛɛ de. Ala ɲɛsiranya min tun b'u bolo, Ala ɲɛsiranya min tun b'u bolo, Ala bato min tun b'u bolo, Ala ɲɛsiranya min tun b'u bolo, Ala ye nin karama kɛ olu de ye. Bala minnu bɛ nin fɔ dɛ, a ko parce que sisan n'i ko an ka sagi ka taa tawhidi ma, an ka akide ɲɛ, akida ɲɛ, Ala kelen pewu ka bato, an ka tugu ciden ka sunna kɔ, mɔgɔw ɲana ni mɔgɔ min b'o kɛ se, e bɛ mɔgɔw sagi kɔfɛ dɛ. Ni mɔgɔ i ye tawhidi ta, foyi t'i bolo, i bɛ se ka mun kɛ? A b'a misaliya kɛ ninnu ta de, ninnu foyi tun t'u bolo dɔw. Mun ye, mun kɛra sababu ni Ala ye nin bonya ni nin karama ni nin dɛmɛ d'u ma? Ala bato de don, Ala ɲɛ siran ni Ala bato de don. An ka sira la ɲɛ dɔrɔn. A b'a fɔ yɔrɔ de la ko ni ciden ka manto, hali sisan n'an siranna Ala ɲɛ, kafiriw n'u ka kɛlɛminɛ minnu filɛ nin ye dɛ, n'an siranna Ala ɲɛ, ko Ala ka sanpɛrɛn kɛlɛ, a bɛ kafiriw ka kɛlɛminɛ bɛɛ tiɲɛ, an bɛ t'u bɔrɔ lamina. Sanpɛrɛn kɛlɛ, Ala b'a ci u ma k'u ka kɛlɛminɛ bɛɛ jɔ ka bɛɛ tiɲɛ, an bɛ t'u bolo lamina. Mais Ala ɲɛ siranya de t'an bolo, an ma akida ɲɛ fɔlɔ, an ma hami ni akida ye. Ciden ye san 13 kɛ akida min nɔfɛ, anw yɛrɛ silamɛw ma hami n'o ye. Silamɛ dɔnnikɛbaaw ni minnu b'u danbe ka taa karamɔgɔya ni diinɛ ɲɛmaya yɛrɛ la, fɛn bafilen t'u bolo, u ma nɔgɔya kɛ foyi la ka tɛmɛ tawhidi ni akida yɛrɛ kan. Aw bɛ taa min o la? Donc nin bonya ni nin karama kɛra sɛbaw bɛɛ de ye, Ala ɲɛ sirinya min, Ala bato min tun b'u bolo han. E ko masa ma kuma in faamu. Ko sinamuso fila de don, muso u fila de b'u cɛ bolo, ko ale ka sinamuso, o bɛ mori baaraw kɛ, o bɛ don moriw la ka taa mori baarakɛlaw fɛ. Bon, kɔnɔna na, ale fana n'a ka cɛ, bɛnbaliya donna u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, ale sikara sisan minnu bɛ taa moriw fɛ, o de kɛra sababu ye ka bɛnbaliya bila ne n'a cɛ cɛ, ko ale fana taara mori fɛ pour k'a ka taajuru sara. Mori in ka baara kɛ ale fana ye a ka sinamuso in kan, mais dankaniya tɛ ale bolo, ale y'a bisigiya de. Bɛnbaliya min donna ale n'a cɛ bolo, komi nin bɛ taa mori fɔ fɛ, o de don. Wala n balimamuso ko k'o kɔfɛ ko ale nimisara, wagati bɛɛ ale bɛ kasi. Ale taara mori in fɛ ko a ka baara in tiɲɛ. An bɛ kɔnɔjɔ jumɛn k'a ye? Fɔlɔ, bisigiya, e y'o mɔgɔ wɛrɛw, an k'an yɛrɛ kɔlɔsi bisigiya ma. Wa iyyakum wa zanna fa inna zanna akzabal hadis. Ciden ko n b'aw ma, bisigiya, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Kumaw bɛ nkalon ye, bisigiya de kuma in bɔ nkalon sigiya. Wayi ɛ wajtanibu, Ala yɛrɛ ko Kuranna kɔnɔ: wajtanibu kasira, wajtanibu kasira mina zanni inna ba'da zanni ismu. Ala ko bisigiya caman, ko a k'a yɛrɛ kɔlɔsi a ma dɛ, ko bisigiyaw dɔ bɛ, o ye junubu de. Donc o la, i ka tawuraw yɔrɔ la, ni i y'a bisigiya de, o man kan e dɔw, mɔgɔ wɛrɛ dɔw bisigiya ni ɲɔgɔn ye, bisigiya jugu ni ɲɔgɔn ye, an ka yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Kɛlɛ bon. Filanan, alhamdulilayi, ni e yɛrɛ nimisira, ni tuubira, i nimisira. Atawbatu yajubu ma qablahu, atawbatu yajubu ma qablahu. Ciden ko tuubu bɛ fɛn bɔgɔti, junubu min tɛmɛna tuubu ɲɛ, tuubu b'a bɔgɔti ka bɔ yen. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ala ko ciden ma, a fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛna u yɛrɛw kan ka junubu caman kɛ, k'o ka tuubi ka taa ne Ala ma, u kana jigi tigɛ, ne Ala bɛ junubu bɛɛ yafa. Wala Ala bɛ junubu bɛɛ yafa, junubu si tɛ n'a ka bɔ Ala ka yafa ma, junubu yafa ma n'i tuubira. I tuubira kɔnɔnajɛ tuubi, alhamdulillah. Donc ayiwa, i y'a a cogo fana kɛ, tuubu in fana, i kan ka min kɛ, i y'o kɛ ka dabali tiɲɛ. E yɛrɛ taara mori in fɛ ko a ka dabali tiɲɛ. N'a y'a sɔrɔ i ye dabali in fana di e ma ko i k'a don yɔrɔ dɔ la, e yɛrɛ de bɛ dabali in bɔ ka tiɲɛ. Ni dabali bɔra dɔrɔn, a tiɲɛna. N'a y'a sɔrɔ mori in ka dabali in tiɲɛ, o dɔrɔn tɛ dɛ, n'a y'a sɔrɔ dabali in dira e ma k'i k'a kɛ kɛ cogo dɔ de la, e yɛrɛ bɛ taa dabali in bɔ ka tiɲɛ. I bɛ taa dabali in bɔ, o de y'a to dabali tiɲɛna. An bɛ Ala deli, Ala k'i ka jurumu yafa. Donc i k'a dɔn, ni tuubura kɔni, kɔnɔnajɛya tuubu, i taara mori ma fana ko a ka baara in tiɲɛ, bon, ka wari d'a ma ko a ka baara in tiɲɛ, kɔfɛ n'i yɛrɛ bɛ dabali yɔrɔ dɔn, n'i y'a kɛ kɛ cogo de dɔn, i b'a bɔ yen. An b'a jigi Ala b'i ka jurumu yafa. Ciden ko: atawbatu yajubu ma qablahu. Ah. A ye wari de d'a ma ko a ka taa minɛn san yan. Ne ka kuma faamu. Ni ale ye wari d'a ma, bon, ko mɔgɔ de don, ale ni a ka wari de don, nana commerçant dɔ ma ko a bɛ minɛn san commerçant in bolo. Bon, commerçant in fana, a b'a sɔrɔ minɛn in t'ale bolo. O commerçant y'a bila ka taa commerçant wɛrɛ ma ko minɛn in bɛ karisa bolo, taa san o fɛ. Bon, ni n'a ka wari taalen o commerçant fɛ ko karisa de ye n bila ka na ko n kana nin minɛn san i fɛ, ko o ye minɛn in ta k'a d'a ma siɲɛ kelen, a ma wari minɛ, ko ale bɛ sagi ka na wari di nin commerçant dɔ in ma wa? Ayi, i b'a commerçant min ye minɛn in d'i ma, i b'a lafaamu fɔlɔ. A karisa ka wari tɛ koyi, ne yɛrɛ de ka wari don, a ko n kana sanni k'i fɛ dɛ. Parce que ale ɲana, ale bɛ se ka miiri min ye e ci ka na ale ma, o de ye wari di e ma ko i kana minɛn san ye. U b'a fɔ karisa ma ne ci dɛ, ne taara sanni de k'a fɛ, a ko n kana san e fɛ. A n'a ko ahan, o n'a ta bɛɛ, i ka garijɛgɛ de don, ne kɔni y'a d'i ma, i ka garijɛgɛ don, baasi t'a la, i ta de ye o ye. Mais i bɛ min lafaamu fɔlɔ, o kɔfɛ i b'a bonya, min fana y'i ci, i b'a bonya fɔ a ye: a karisa, i ye n ci mɔgɔ min ma, wa i ni ce ni baraji. A fana a ma sɔn ka wari minɛ, a ye a di ne ma siɲɛ kelen, a ma sɔn ka wari minɛ. Donc i bɛ ninnu de kɛ, wala baasi tɛ ka nin na. Donc a k'a dɔn kɔni ko karisa ka wari tɛ e bolo, ko a y'i ci, i b'o jɛya ye. N'a ko ayiwa, a dɔw bɛ se ka kɛ, a b'a fɔ i n'a ka wari ka segin ka taa d'a ma. E fana kana ma ko ka dɛ. N'o fɔra, ayi, a ka wari tɛ koyi, ne yɛrɛ de taara minɛn san bolo, a ye n ci kana de dɔrɔn ko minɛn in t'e bolo, n kana a san e bolo, ne yɛrɛ de ta ye n ka wari ye. I bɛ nin jɛya a tigi ye, parce que a tigi fana miiri la, e ye min tɔgɔ fɔ, o de ye wari di e ma ko i kana minɛn san ale bolo. I b'o de jɛya a tigi ye. Ah. k'e ta tigɛ ko e donna ruku la yanni ma bila fatiya o kɔfɛ araka naani dabɔ o cogoya la. O k'a ko ni mɔgɔ min bɛ nin lahala la, ni salamu bilala, a bɛ ka wuli ka na ni araka kelen, sabula ko e ma bɛn fatiya ma araka fɔlɔ la, yala ko? Bon, nin masayila ikhtilafu b'a la. An delila ka kuma ya, kuma sahalen ye min ye k'o fɔ, ko olu ka alimami dɔ delila k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ni e nana, e bɛnna araka laban de ma alimami bolo uruku arakan fɔlɔ, e nana e bɛnna alimami la arakan fɔlɔ, alimami ni jama bɛ kunbele minɛ la, i y'i ka kunbele minɛ ka far'u kan, i ye kunbele minɛ sɔrɔ alimami fɛ, ko alimami ko ni sali banna, ko ni e y'i ka araka naani dafa nin cogo la, ko i ka sali man ɲɛ, ko parce que fatiya taara k'i dan, ko e kan ewa ni alimami ye salamu bila, ko e kan ka na ni arakan kelen wɛrɛ ye, parce que i bɛ fatiya kalan. Ni hari imamuna Buhari bɛ nin hakilina ka dɔɔnikɛbagaw la, mais kuma sahalen t'o ye. Kuma sahalen ye min ye, ciden ka hadisa Abi Bakrata, a delila ka na salli la, a ye ciden ni jama sɔrɔ salli la, a y'a kunbele mina fo kɔfɛ, a kunbele minatɔ ka taama ka don safu kɔnɔ. Salamu kɔfɛ, ciden ko: zadaka Allahu hirisan fala tu'id. A ko Ala k'i jiidi kɔrɔtɔ la ka na salli la, mais i filɛ ka min kɛ, ka uruku kɛ kɔfɛ ka taama ka don salli la, ka n'o fura, i b'a bila de ka taama ka na ka jɔ safu la, o kɔfɛ i bɛ kabari kɛ k'i kunbele minɛ, mais k'i ka kunbele minɛ kɔfɛ ka taama ka don safu la, kana sagi o ɲɔgɔnna kan. Mais ciden ma yamaruya ko a ka araka nati. Abi Bakrata, a ye ciden sɔrɔ kunbele minɛ farala kan, mais ciden ma yamaruya ko a ma fatiya sɔrɔ, a ka na ni araka ye, o ma na. Donc dɔnnikɛbaw ka kuma sahale, n'i ye alimami sɔrɔ kunbele minɛ la dɔrɔn, i ye salli sɔrɔ. Ciden ko: mani adraka rakata mina sala faqad adraka sala. A ko ni arakan sɔrɔ dɔrɔn, arakan bɛ sɔrɔ ni mun ye? Kunbele minɛ. Ciden ko n'i y'o sɔrɔ salli min na, i ye salli sɔrɔ. Wala kuma sahalen ye o de. N'i ye kunbele minɛ kɔni sɔrɔ, arakan wɛrɛ natili, fatiya binna ka bɔ i ka nin yɔrɔ la. N'o seminu ko fatiya bɛ bin ka bɔ alimami kɔfɛmɔgɔ ka yɔrɔ ma, ni bonbazi ninnu ni yɔrɔ dɔ b'a la, n'i nana ye alimami sɔrɔ kunbele minɛ la, i jɔlen ka kabaru kɛ, i ka biriki kunbele minɛ ka fara alimami kan, fatiya binna ka bɔ i ka yan. K'a ko alimami kelen fɛ fana ko bisimila tɔɔrɔ tɛ seli kɔnɔ, ko ciden kun bɛ seli daminɛ dɔrɔn, a bɛ alhamdulilayi bɛ ban. Bon, ko alimami fana ko bisimilayi fɔ yɔrɔ tɛ salli kɔnɔ, ko ciden tun bɛ n'a ye kabaru kɛ, a bɛ fatiya damina, kalan damina fatiya la ka taa. Awɔ, o fana ye imamuna Maliki majahabiw tilalen, o ye Maliki ka hakilina ye. Imamuna Maliki ko bisimilahi fɔ yɔrɔ tɛ salli la. O de y'a to a bɛ risala kɔnɔ: wala tastaftiha bi bisimilahi rahmani rahim, i kan'i ka salli damina ni bisimilahi rahmani rahim. O de bɛ Maliki majabi la. Ale ko bisimilahi tɛ fɔ salli la bilikulliya, la jahariyan wala sirriya. Maliki ko bisimilahi rahmani rahim tɛ fɔ salli la pewu, kana gunda, kana bange, a tɛ fɔ dɛ. O de bɛ Maliki majabi la. Hari Maliki kankaw filɛ min kan, n'u bɛ bisimilahi rahmani rahim bangew ka salli la, u bɛ Safayi ka majabi de ka o yɔrɔ la. Maliki ka majabi tɛ. Safayi de ko, a ko bisimilahi ye fatiya dɔ de ye, ni fatiya bangera yɔrɔ o yɔrɔ, bisimilahi bange. O ye Safayi ka majabi de. Bon, Ahmad bun Hanbali ko, a ko bisimilahi rahmani rahim a bɛ fɔ salli la, min b'ale gunda de, salli min bɛ bange, n'i ye bisimilahi rahmani fɔ i da jukɔrɔ, i bɛ bange ni fatiya ye. Tuma min hadisaw tɛntɛra, Ahmada ta in de ka kɛnɛ, parce que Maliki ninnu y'u ka delila kɛ mun ye? Ko ayiwa, sɛba dɔ, a ko u bɛ risala yɛrɛ b'a na ten, hadisa dɔ ko ale, a ko a sallira ciden nɔfɛ, sɛba dɔ, a den de sallira ka bisimilahi bange. A ko den ma, a ko n filɛ ka min fɛn kɛ ten, nin ye bidiya ye. Ne sallira, Anasi ka hadisa de don, hadisa in bɛ ma fila ka bɔ na, ne sallira ciden kɔfɛ, n sallira Abubakari kɔfɛ, n sallira Umaru kɔfɛ, lamu yakunu yazkuruna bisimilahi rahmani rahim. Ninnu tun tɛ bisimilahi rahmani rahim fɔ. Hadisa na cogo dɔ la, lamu yakunu yujahiruna bi bisimilahi rahmani rahim. Ninnu tun tɛ bisimilahi rahmani rahim bange. Donc imamu na Maliki ale ye riwaye juman ta? Lamu yakunu yajhuruna bisimilahi rahmani rahim. U tun tɛ bisimilahi rahmani rahim fɔ. O de y'a to Maliki ko a tɛ fɔ. O Ahmada bun Hanbali ka majahabi n'ale ko a bɛ gunda tɛ bange, lamu yakunu yujahiruna bi bisimilahi rahmani rahim, u tun tɛ bisimilahi rahim bange. Donc hadisa dɔnbaga ninnu ye hadisaw fara ɲɔgɔn kan, u ko Ahmada bun Hanbali ye hakilina min fɔ, o de ka kɛnɛ. Riwaye min nana lamu yakunu yajhuruna bisimilahi rahmani rahim, maana u tun tɛ bisimilahi rahmani rahim fɔ. Riwaye dɔ in de b'o o tafsiri, u tun t'a fɔ ka bange bisimilahi rahmani rahim, u tun t'a fɔ ka bange. Wala bisimilahi rahmani, kuma sahalen, majahabiw tilalen, hadisa sahalenw bɛ min na, kuma sahalen. Bisimilahi rahmani rahim bɛ fɔ sali la dɛ, mais a bɛ gunda de. Sali min bɛ bange, bɛ bange ni fatiya ye. Ah, subhanaka allahumma rabbana. Bon, a b'a bila sini ni Ala sɔnna ko wagati sera. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. I y'a dɔn, kisa dɔ bɛ n delila k'a fɔ n ka derisiw la kosɛbɛ. Minnu a bɛ o kisa in fɔ, a ka ca a ka tawsiri la, sanulqi fi qulubi alladhina ru'aba, suratu Ali Murana kɔnɔ, k'a fɔ hadamaden filɛ, n'an siranna Ala ɲɛ, k'an dusukun kalasi ka Ala ta kɛ, i kana sira jugu kɔrɔ, Ala b'i wasa. Bon, a bɛ Sadu bun Abi Wagasi n'a ka kɛlɛbolo kibaruya fɔ. Umaru tile la, u ye kɛlɛ kɛ ka furusew kɛlɛ k'u gɛn fo u nana baji la. Furusew donna batow la ka don u ka kapitali kɔnɔ. Ciden n'a ka sɛbɛnw, ciden a Sadu bun Abi Wagasi n'a ka jama kɛlɛbolo ɲɛma tun y'ale de, u bɛ baji kɔfɛ. Furusew donn'u ka kapitali na, u ye batow ci ka pɔnw kari pour Sadu bun Abi Wagasi ka jama kana sira sɔrɔ ka n'olu sɛgɛrɛ u ka dugu la n'u b'u kɛlɛ. Nin kɛlen, Sadu bun Abi Wagasi a ye Silemani Farasi wele. Awa, a ko kɛlɛ, e bɛ kɛlɛ cogo dɔ ka kɔrɔ, an bɛ nin kɛ cogo di sisan? An ye ninnu kɛ, u donna ni batow ye, u ye batow kari, u ye pɔnw kari, fo anw fana ka t'u sɛgɛrɛ, an ka t'u kɛlɛ. Ji de b'an n'u cɛ, an bɛ nin kɛ cogo di? Silemani Farasi ko, a ko n bila tile 3 n'a su, kɛlɛbolo n b'u lajɛ lahala min bɛ. I y'a dɔn, kɛlɛbolo n'u jiginna, u bɛɛ tɛ tɔ ɲɔgɔn kan. Dɔw bɛ sigi yan fɛ, dɔw bɛ jigin yan fɛ, dɔw bɛ jigin yan fɛ, pour juguw kana bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ kɛlɛ. Sulemani Farasi ye su 3 ni tile 3. Su la, a bɛ taa dɔw lajɛ, tilefɛla la, a bɛ taa dɔw lajɛ. Tile 3 dafalen na, su 3 dafalen, a nana Sadu ma. Awa, a ko nin kɛlɛ, a moyen b'an bolo, a se b'an bolo, mais an ka ɲɛma ye e de ko b'i bolo. Kɛlɛ in, a se b'an na. N ye ciden ka sɛbaw lajɛ minnu faralen b'i kan yan, uruhubanu fi leyli wa furusanu fi nahari, sufɛla la Ala batolaw, tilefɛla la kɛlɛkɛlaw. Parce que Suleiman Farasi kɛra, n'a taara minnu lajɛ sufɛ, n'a ma min sɔrɔ kalan na, a b'o sɔrɔ jikiru la, ou bien a bɛ dɔ sɔrɔ duwawu la, ou bien a bɛ dɔ sɔrɔ sali la. Sufɛla nin de la dɔrɔn. Tilefɛla fana la, n'a nana min fɛ, min t'a kɛ k'a ka ɛwa biɲɛkala dila, nin b'a kɛ k'a ka ɲaamɛ kirikɛ dila, nin b'a kɛ k'a ka kɛlɛminɛ dɔw labɛn. A ko sufɛla Ala batolaw, tilefɛla kɛlɛkɛlaw. Awa, Sadu bun Abi Wagasi ko, a ko kɛlɛbolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a y'a bɛɛ wele, a bɛɛ ka na. Kɛlɛbolo welela, bɛɛ nana. Sadu bun Abi Wagasi ko a k'u bɛɛ ka jɔ aran na, u k'u ɲɛsin baji la. U jɔra aran na k'u ɲɛsin baji la. A ko n bɛ bisimilayi fɔ ka kabari fɔ siɲɛ saba. Ni kabaru sabanan dafara, nin baji min filɛ nin ye, an bɛɛ ka tilen baji in na an ka don. Musa ka mɔgɔw ni baji farali ma kan ka tɛmɛ an kan. Anw ka fisa Musa ka mɔgɔw ye, ciden ka mantɔnw ka fisa Musa ka jama ye. A m'a fɔ Musa yɛrɛ dɛ, Musa mɔgɔw ni baji cili man kan ka tɛmɛ an kan. Ala ye baji ci Musa ka mɔgɔw ye cogo min, olu ni baji cili man kan ka tɛmɛ an kan. N'an y'an ɲɛsin baji ma, Ala bɛ bɔda di an fana ma. Kabaru sabanan dafalen, u y'u ɲɛsin baji in de ma ka taama ji in de kan, u n'u ka sow. U taamana ji in de kan minɛ, ji min don, ji jɔlen tɛ fana dɛ, a bɛ boli de fana. U taamana ji in de kan fo tarikutigiw dɔw b'a fɔ ni ni min so sɛgɛnna ji in yɛrɛ farali la ka taa, Ala bɛ tintin dɔ de bɔ ji in kɔnɔ, so in bɛ jɔ ka lafiya, o kɔfɛ a bɛ tɛmɛ. Tuma min furusenw y'u nalen ye, ayiwa, furusenw ka ɲɛmaa ko ko an ni hadamaden tɛ ɲɔgɔn na dɛ, anw ni jinɛw de bɛ ɲɔgɔn na. Min bɛ taa yɔrɔ min ɲini, taa yɔrɔ ɲini yɛrɛ la dɛ, an ni hadamaden tɛ ɲɔgɔn na dɛ, ninnu tɛ hadamadenw ye. Furusenw bolila ka kabutali t'u bolo. U taara, u y'u ka kabutali nafolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. O y'a sɔrɔ Umaru tile don, u n'a nana. Ayiwa, sanu tantama, u ka masakɛ sanu tantama le tun b'u bolo. N'u bɛ taa yɔrɔ min, n'a bɛ taa, u b'o de jɔ, a bɛ sanu tanta, a bɛ sigi o kɔrɔ. Ɲaamɛ belebeleba fila, Sadu bun Abi Wakasi n'a ka jama, u y'o sanu tantalama don ɲaamɛ fila de la ka na n'a ye Madina. Tuma min u y'a a da Umaru kɔrɔ, Umaru y'a lajɛ, aa, a ko aw ye dananamaw ye sa dɛ, mɔgɔ min bɛ taa ni nafolo ta nin yɔrɔ jan ka na n'a ye, i ma foyi bɔ a la. U ko e de y'a lamɔ ko nin karama kɛra Sadu de ye ou bien sɛbɛw, nin karama kɛra sɛbɛw bɛɛ de. Ala ɲɛsiranya min tun b'u bolo, Ala ɲɛsiranya min tun b'u bolo, Ala bato min tun b'u bolo, Ala ɲɛsiranya min tun b'u bolo, Ala ye nin karama kɛ olu de ye. Bala minnu bɛ nin fɔ dɛ, a ko parce que sisan n'i ko an ka sagi ka taa tawhidi ma, an ka akide ɲɛ, akida ɲɛ, Ala kelen pewu ka bato, an ka tugu ciden ka sunna kɔ, mɔgɔw ɲana ni mɔgɔ min b'o kɛ se, e bɛ mɔgɔw sagi kɔfɛ dɛ. Ni mɔgɔ i ye tawhidi ta, foyi t'i bolo, i bɛ se ka mun kɛ? A b'a misaliya kɛ ninnu ta de, ninnu foyi tun t'u bolo dɔw. Mun ye, mun kɛra sababu ni Ala ye nin bonya ni nin karama ni nin dɛmɛ d'u ma? Ala bato de don, Ala ɲɛ siran ni Ala bato de don. An ka sira la ɲɛ dɔrɔn. A b'a fɔ yɔrɔ de la ko ni ciden ka manto, hali sisan n'an siranna Ala ɲɛ, kafiriw n'u ka kɛlɛminɛn minnu filɛ nin ye dɛ, n'an siranna Ala ɲɛ, ko Ala ka sanpɛrɛn kɛlɛ, a bɛ kafiriw ka kɛlɛminɛn bɛɛ tiɲɛ, an bɛ t'u bolo lamina. Sanpɛrɛn kɛlɛ, Ala b'a ci u ma k'u ka kɛlɛminɛn bɛɛ jɔ ka bɛɛ tiɲɛ, an bɛ t'u bolo lamina. Mais Ala ɲɛ siranya de t'an bolo, an ma akida ɲɛ fɔlɔ, an ma hami ni akida ye. Ciden ye san 13 kɛ akida min nɔfɛ Iran, anw yɛrɛ silamɛw ma hami n'o ye. Silamɛ dɔnnikɛbaaw ni minnu b'u danbe ka taa karamɔgɔya ni diinɛ ɲɛmaya yɛrɛ la, fɛn bafilen t'u bolo, u ma nɔgɔya kɛ foyi la ka tɛmɛ tawhidi ni akida yɛrɛ kan. Aw bɛ taa min o la? Donc nin bonya ni nin karama kɛra sɛbɛw bɛɛ de ye, Ala ɲɛ siranya min, Ala bato min tun b'u bolo. E ko masa ma kuma in faamu. Ko sinamuso fila de don, muso u fila de b'u cɛ bolo, ko ale ka sinamuso o bɛ mori baaraw kɛ, o bɛ don moriw la ka taa mori baarakɛlaw fɛ. Bon, kɔnɔna na, ale fana n'a ka cɛ bɛnbaliya donna u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, ale sikara sisan minnu bɛ taa moriw fɛ, o de kɛra sababu ye ka bɛnbaliya bila ne n'a cɛ cɛ, ko ale fana taara mori fɛ pour k'a ka tajuru sara. Mori in ka baara kɛ ale fana ye a ka sinamuso in kan, mais danganiya tɛ ale bolo, ale y'a bisigiya de. Bɛnbaliya min donna ale n'a cɛ bolo, komi nin bɛ taa mori fɔ fɛ, o de don. O la n balimamuso ko k'o kɔfɛ ko ale nimisara, wagati bɛɛ ale bɛ kasi. Ale taara mori in fɛ ko a ka baara in tiɲɛ. An bɛ kɔnɔjɔ jumɛn k'a ye? Fɔlɔ, bisigiya, e y'o mɔgɔ wɛrɛw, an k'an yɛrɛ kɔlɔsi bisigiya ma. Wa iyyakum wa zanna fa inna zanna akzabal hadis. Ciden ko n b'aw ma bisigiya, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Kumaw bɛ nkalon ye bisigiya de, kuma in bɔ nkalon sigiya. Wayi ɛ wajtanibu, Ala yɛrɛ ko Kuranɛ kɔnɔ: wajtanibu kasira, wajtanibu kasira mina zanni inna ba'da zanni ismu. Ala ko bisigiya caman, ko a k'a yɛrɛ kɔlɔsi a ma dɛ, ko bisigiyaw dɔ bɛ, o ye junubu de. Donc o la i ka taa o yɔrɔ la, ni i y'a bisigiya de, o man kan e dɔ mɔgɔ wɛrɛ dɔ bisigiya ni ɲɔgɔn ye, bisigiya jugu ni ɲɔgɔn ye. An k'an yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Kɛlɛ bon, filanan, alhamdulilayi, ni e yɛrɛ nimisara, ni tuubira, i nimisara, atawbatu yajubu ma qablahu, atawbatu yajubu ma qablahu. Ciden ko tuubu bɛ fɛn bɔgɔti, junubu min tɛmɛna tuubu ɲɛ, tuubu b'a bɔgɔti ka bɔ yen. Ala ko Kuranɛ kɔnɔ: qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ala ko ciden ma, a fɔ n ka jɔnw ye minnu dan tɛmɛna u yɛrɛw kan ka junubu caman kɛ, k'o ka tuubi ka taa ni Ala ma, u kana jigi tigɛ, ni Ala bɛ junubu bɛɛ yafa. Wala Ala bɛ junubu bɛɛ yafa, junubu si tɛ n'a ka bɔ Ala ka yafa ma, junubu yafa ma ni tuubira. I tuubira, kɔnɔnajɛ tuubi, alhamdulillah. Donc ayiwa, i y'a a cogo fana kɛ, tuubu in fana, i kan ka min kɛ, i y'o kɛ ka dabali tiɲɛ. E yɛrɛ taara mori in fɛ ko a ka dabali tiɲɛ. N'a y'a sɔrɔ i ye dabali in fana di e ma ko i k'a don yɔrɔ dɔ la, e yɛrɛ de bɛ dabali in bɔ ka tiɲɛ. Ni dabali bɔra dɔrɔn, a tiɲɛna. N'a y'a sɔrɔ mori in ka dabali in tiɲɛ, o dɔrɔn tɛ dɛ, n'a y'a sɔrɔ dabali in dira e ma k'i k'a kɛ kɛ cogo dɔ de la, e yɛrɛ bɛ taa dabali in bɔ ka tiɲɛ. I bɛ taa dabali in bɔ, o de y'a to dabali tiɲɛna. An bɛ Ala deli, Ala k'i ka jurumu yafa. Donc i k'a dɔn, ni tuubura kɔni, kɔnɔnajɛ tuubu, i taara mori ma fana ko a ka baara in tiɲɛ, bon, ka wari d'a ma ko a ka baara in tiɲɛ, kɔfɛ n'i yɛrɛ bɛ dabali yɔrɔ dɔn, n'i y'a kɛ kɛ cogo de dɔn, i b'a bɔ yen. An b'a jigin, Ala b'i ka jurumu yafa. Ciden ko a tawbatu yajubu ma qablahu. Ah. A ye wari de d'a ma ko a ka taa minɛn san yan. Ne ka kuma faamu. Mais ale ye wari d'a ma. Bon, ko mɔgɔ de don, ale ni a ka wari de don, nana commerçant dɔ ma ko a bɛ minɛn san commerçant in bolo. Bon, commerçant in fana, a b'a sɔrɔ minɛn in t'ale bolo. O commerçant y'a bila ka taa commerçant wɛrɛ ma ko minɛn in bɛ karisa bolo, taa san o fɛ. Bon, ni n'a ka wari taalen o commerçant fɛ, ko karisa de ye n bila ka na ko n kana nin minɛn san i fɛ, ko o ye minɛn in ta k'a d'a ma siɲɛ kelen, a ma wari minɛ, ko ale bɛ sagi ka na wari di nin commerçant dɔ in ma wa? Ayi, i b'a commerçant min ye minɛn in d'i ma, I b'a lafaamu fɔlɔ, a karisa ka wari tɛ koyi, ne yɛrɛ de ka wari don, a ko n kana sanni k'i fɛ dɛ, parce que ale ɲana, ale bɛ se ka miiri min ye e ci ka na ale ma, o de ye wari di e ma ko i kana minɛn san ye. U b'a fɔ karisa ma ne ci dɛ, ne taara sanni de k'a fɛ, a ko n kana san e fɛ. A n'a ko ahɔn, o n'a ta bɛɛ, i ka garijɛgɛ de don, ne kɔni y'a d'i ma, i ka garijɛgɛ don, baasi t'a la, i ta de ye o ye. Mais i bɛ nin lafaamu fɔlɔ, o kɔfɛ i b'a bonya. Min fana y'i ci, i b'a bonya fɔ a ye: a karisa, i ye n ci mɔgɔ min ma, wa i ni ce ni baraji. A fana a ma sɔn ka wari minɛ, a ye a di ne ma siɲɛ kelen, a ma sɔn ka wari minɛ. Donc i bɛ ninnu de kɛ, wala baasi tɛ ka nin na. Donc a k'a dɔn kɔni ko karisa ka wari tɛ e bolo, ko a y'i ci, i b'o jɛya ye. N'a ko ayiwa, a dɔw bɛ se ka kɛ a b'a fɔ i n'a ka wari ka segin ka taa d'a ma, e fana kana ma ko ka dɛ. Ni o fɔra, ayi, a ka wari tɛ koyi, ne yɛrɛ de taara minɛn san bolo, a ye n ci kana de dɔrɔn ko minɛn in t'e bolo, n kana a san e bolo, ne yɛrɛ de ta ye n ka wari ye. I bɛ nin jɛya a tigi ye, parce que a tigi fana miiri la, e ye min tɔgɔ fɔ, o de ye wari di e ma ko i kana minɛn san ale bolo. I b'o de jɛya a tigi ye.